Nin tun bɛ sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ mugan dafara ni miniti 30 ye karankaw fɛ an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a tuma seli bi bamanankan kunnafoni n'a kumaba ye kelen san 1960 san 2022 Mali ye san 62 sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya la o hukumu kɔnɔna la ɲɛnajɛba sigira ka bɛn ni alamisa don septembre kalo tile 22 monument de l'indépendance ani génie civil la o de y'aw ka bi bamanankan kunnafoni n'a kumaba ye mun bɛna walawala aw ye sɔn nin kɔnɔna la. Ka foli kurakura ka a ɲɛsi aw ma La Guinée furancɛla fanga ɲɛma colonel Mamadi Doumbouya a ka avion jiginna Mali kɔnɔ ka bɛn ni septembre kalo tile 21 o bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye a ka bɔ a ka jamana kɔnɔ kabiri a sigira fanga la ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ a kun bɛnna an ka furancɛla fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta de fɛ a ka nali kun ye walasa Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛw bɛ se ka kɛ a ɲɛna cogo min na Amadou Kamara ani Abdoulaye Sogodougou ka sɔrɔliw bɛ. San 1960 san 2022 Mali ye san 62 sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya la o hukumu kɔnɔna la a ɲɛnajɛ kɛnɛ sigira ka bɛn ni septembre kalo tile 22 ye monument de l'indépendance ani génie civil la maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan a kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ an ka furancɛla fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta de bolo an b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɛrɛfɛ La Guinée furancɛla fanga ɲɛma colonel Mamadi Doumbouya fana tun bɛ Sadio Sidibé ani Ibrahim Koulibaly ka sɔrɔlenw don. K'a daminɛ san 1960 la ka na bila san 2022 la o bɛ bɛn Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 62 sɔrɔli ma Maliyɛnw caman y'a jira ko nin don in yɛrɛma hɔrɔnya don nisɔndiya don ani disigosi don ko sabula a bɛ waati jan bɔ bi Mali kuma nin don in ɲɔgɔnna sɔrɔ ko bi k'olu bɛ maa minnu bɛ fanga la k'u b'u fo k'u waliɲumandɔn ne ka foli kɛ Maliba in ye a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na. Alhamdulillah nin ye 62e anniversaire ye jamana ka 62e anniversaire ye an bɛ tasibila kɛ armée mɔgɔw ye u bɛ ka min kɛ u bɛ k'u yɛrɛ sacrifier jamana ye il faut que an k'o faamuya bi Mali armée ka monter en puissance a ma dogo masi la u bɛ ka baara kɛ u bɛ k'u yɛrɛ sacrifier an bɛ ka dugawu kɛ hali bi mɔgɔ taɲana Ala ka yafa u bɛɛ ma parce que taɲana jamana in de ye bi gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ o ye tiɲɛ ye an sɛgɛnnen don o ye tiɲɛ ye Maliyɛnw bɛ kɛlɛ la u ni jihadistes bɛ kɛlɛ la mais n'Ala kira sɔnn'a ma nin bɛɛ bɛ kɛ san damadɔni kɔnɔ nin bɛɛ bɛ kɛ an bɛɛ bɛ ɲinɛ nin bɛɛ kɔ parce que jamana fɛn fɛn bɛ diɲɛ na a bɛɛ y'a ka gɛlɛya sɔrɔ mais n'Ala kira sɔnn'a ma an bɛ bɔ nin problème kɔnɔ an bɛ rebondi Mali b'a ka place occupée dans le Conseil des Nations n'Ala kira sɔnna. Musow denmisɛnninlakaw ani maakɔrɔbaw bɛɛ bɔra i ko kɔnɔkulu ka se ka nin don in ɲɛnamaya cogo min na min ni a bɛ tali kɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya don kan maa de kun bɛ kɛnɛma bi gɛrɛn dagolo la u bɛɛ kun nisɔndiyalen b'a la k'a fɔ ko Assimi Goïta i ni ce i ye Mali bɔ bolo la ɛri kelen bɔɲɔgɔnko kɔfɛ jamana ɲɛmaa ale y'a kun bɔ a ka mɔbili jɛman kɔnɔ ka sɔrɔsi fini o b'a la ani a ka bere o kunba kunna a bɔra a nisɔndiyalenba yana a ka se ka taa baaraw tulu tigɛ k'a daminɛ jama numan yanfan a n'a kini yanfan a y'u bɛɛ lajɛlen fɔ nisɔndiya kɔnɔna na ni ka tila ka t'i ɲɛsin monument de l'indépendance ma min ni a bɛ wele dépôt de fleurs ka se ka o baaraw latigɛ o bannen kɔfɛ président de la république Assimi Goïta a tilala ka foli kurakura tuguni k'a ɲɛsin
kiniyanfan ani numayanfan maaw ma o tɛmɛnen kɔfɛ honneur militaire kɛra ye ni o ye surasiw ka fɔli min bɛ kɛ ni ka masakɛ jansa. Ni an siɲɛ fɔlɔ ye ka na participer 22 septembre fête la parce que an bɛ yɔrɔ min na komi bi jamana in bɛ tagabolo ɲuman kan an kun kɔrɔtalen don n'an ka transition mɔgɔw ye vraiment min ye belebele k'a la n'o ye Mamadi Dunbiya ka nali ye an bɔra Laginɛ sisan ka taa foli bila n'a ka ministres bɛɛ lajɛlen na u y'an bonya u y'an bisimila ka ɲɛ an nana o hukumu de kɔnɔna na ka na an ka jatigiya ka na yira la k'a fɔ k'a b'a ka so Mali ni Laginɛ frontière foyi tɛ an bɛɛ bɛ Manden de kɔnɔ an bɛɛ ye Maliyɛn ni Guinéen de ye an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Ala ka bɛn sabati Mali ni Laginɛ cɛ halisa. O tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ jamana ɲɛmaa ani a ka jamajɛkulu u y'u kunsi génie civil ma min ni baaraw bɛɛ lajɛlen tɔ taara ɲɛnamaya yen nɔ maa caman kun bɛ yen nɔ u y'u ka nisɔndiya jira kɛrɛnkɛrɛnnenya la ambassadɛriw jamana ɲɛmaa kɔrɔw fo ka taa se premier ministre kɔrɔw o ni ministre minnu bɛ fanga la nin waati la u caman kun bɛ kɛnɛ kan ko nin kɛnɛ ye don ye ni nisɔndiya don don ni yɛrɛma hɔrɔnya don don maa caman jira k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye olu ka Mali 22 septembre ye a ka ɲɛnamaya tantɔ i n'a fɔ maliyɛnw de la a ɲɛnamali la cogo min na ko o ye ko ye min kan ka fo kosɛbɛ an bɛla donna k'a fɔ nin kɛnɛ in kan baaraw caman fana kun jurutigɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la surasiw ka défilé militaire ani avion fana ka défilé ni o kun bɛ kabanɔgɔ la fɛn caman kɛra kɛnɛ kan min b'a to cogo min na ka maaw nimisi wasa. Bi ne ka nisɔndiya trop même n bɛ san 4 yɛrɛ bɔ n tun tɛ jamana nin kɔnɔ n selen bi ka bɛn ni ɲinan ta de n ko n ka tɛ fo n kɔ ɲinan n mana selula kɛnɛ kan k'a ye sanko jamana bɛ situation min na ɲinan an ka président ɲuman nin bolo Asimi Koyita an b'Alaw tala la hali bi Ala ka ɲa bolo Ala ka ɲa maliyɛn bɛɛ lajɛlen bolo. Hali bi 22 septembre o ɲɛnajɛ baaraw don président de la république ni o ye Asimi Goyita ye a nana ani a baaraɲɔgɔn ani a kanuɲɔgɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la a baaraɲɔgɔn ni o ye a président ɲɔgɔn ye Laginɛ président colonel Mamadi Dunbiya ani o fila bɛɛ sigilen bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka fara ambassadɛriw kan ani ministres caman ka se ka na ɲɛnajɛ continuer yan nɔ génie civil la aw ɲɛ b'a cogo min na maaw nisɔndiyalen don maa caman jira k'a fɔ ko nin ye san caman ye olu ma deli ka nin veni ɲɔgɔnna ye min b'a yira k'a fɔ ko ayiwa maa minnu bɛ fanga la nin waati la Mali kɔnɔ ni o ye sɔrɔsiw ye ko u b'u fo k'u waleɲuman dɔn ni ka tila ka dugawu caman kɛ jamana ye ani fana ka dugawu caman kɛ transition ye. Ali bi an bɛ to 22 septembre kɛnɛ kan an ka ɲininikɛla Sadio Sidibe y'a ka kuma galamani tɛngu maaba wɛrɛw la an ka ɲɛmaadɔw fɛ. Kabiri kunu fo bi fɛti kɔni an b'a kan alhamdulillah parce que n y'o fɔ sufɛ ani pieds ye tagama kɛ an ye flambeau kɛ u b'a fɔ min ma flambeau n'u y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɛra ka ɲa bien que malaise damadɔni kɛra mais alhamdulillah an sera ka jɔ o bɛɛ kɔrɔ. Bon, k'a fɔ ko accident fana juguman kɛra surɔ ni bi cɛ o ma kɛ fɔlɔ accident mankan kɔni kɛra ma kɛ jugumanba ye an bɛ barika da Ala o la ka tila k'a fɔ parce que aw ka micro a n'a ka jabaraninw de bɛ to k'an dɛmɛ a kuma fɔli la donc ka a fɔ halisa an k'an jija o ko la o b'a yira k'a fɔ ko mun bɛ ka fɔ mɔgɔw tulo b'a la mɔgɔw ɲɛ b'a la donc bakuruba la an filɛ nin yɔrɔ min na nin ye pompier cɛ 40 bɛ yan an ka mobiliw an bɛ yan yɔrɔ couverture kɛ défilé kɛyɔrɔ la mɔgɔ 170 bɛ yen donc olu fana bɛ yen défilé kɛla b'u la ale ni minnu fana bɛ ni banabaatɔ ni ko wɛrɛ kɛra olu bɛ jija o la an ka tasuma mobili fana jɔlen b'a yɔrɔ bɛɛ la an kɔni an bɛ ka fɛti kɛ alhamdulilayi Mali bɛ cogo min na bɛɛ ko Mali kurako donc an bɛ Mali kurako la fɛti an b'a kɛ an dalen b'a yɛrɛ la wa n'Ala sɔnna an b'a kɛ ka ɲa fana ne ye finitigilaka ye mais n b'i hakili lajigin ko 22 maliyɛn bɛɛ de ka fɛti ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali fɛti de don donc maliyɛn bɛɛ kan k'a fɛti surtout kɛrɛnkɛrɛnya ɲinan ta an ko Mali kura an b'a fɛti ni sankɔrɔta ye ne yɛrɛ bilama ne b'a kɛla n dalen bɛ yɛrɛ la hakili sigilen don wa an b'a dɔn Mali kura ko a bɛ kɛ sɛbɛ fana. An nisɔndiyalen don bi bi in na parce que depuis a bɛ san 10 bɔ maliyɛnw bɛ ka kɛlɛ kɛ jahadimɔgɔw kama u bɛ ka kɛlɛ kɛ pour que k'u ka unité retrouver bɛn ani yɛrɛma hɔrɔnya bi bi in na an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi Mali
Mali bɛ ka wuli hali n'a kɛla il y a 3 ans 4 ans 5 ans 10 ans an tun binnen don mais bibi in na an bɛ ka wuli dɔɔni dɔɔni alors ko bɛɛ bɛ taa dɔɔni dɔɔni de et maliyɛnw ka bila u kun na nin ko in i b'a kɛ san 4 san 5 san 6 même san 10 nin bɛ kɛ kɔfɛ ko y'an bolo an bɛ ɲinɛ nin bɛɛ kɔ. CNT ɲɛma colonel Maliki Jaw ye tile kelen kɛrɛnkɛrɛn fasoden ɲumanya ani farikolo ɲɛnajɛ tɔgɔya la walasa a ka se k'i jɔyɔrɔ fa bɛn ani kelenya la an ka jamana kɔnɔna la. Baara in kɛra ka bɛn ni septembre kalo tile 21 CICB la Bamakɔ kɔnɔna la. Maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan. Amadu Kamara ani Mohamed Traoré fana tun bɛ Sherifula Jabaramuso tɔgɔ la. Drapeau yɛlɛlen kɔfɛ colonel Maliki Jaw n'ale conseil national de transition CNT ɲɛmaba ye a ye ɲɛfɔli kɛ ko mun y'u bila nin don in ɲɛnɛmayali la. Bi donba de y'an bolo sini o de Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya le 22 septembre donc o don in na a ka kan an ka tasibila kɛ fɔlɔ mɔgɔ minnu sɔnna ka kɛlɛ in kɛ mɔgɔ minnu sɔnna k'u nin di Mali ye olu de y'a to olu de Mali dɔ di an ma Mali min kɔnɔ u ye Mali min di an ma a Mali dan kun don kɛlɛ kun t'a kɔnɔ. Nin don kɛrɛnkɛrɛnnen in tali n'a ko bɛɛ lajɛlen bi don dɔgɔkun kelen min taara ka ɲɛsin sigikafɔ bɛn ani kelenya sabatili ma Mali jamana kɔnɔna na a kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnnen CNT ɲɛmaba a k'i dama sonya k'a fɔ ko CNT ye jɛrɛjɛkulu ye n'u bɛɛ kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na. Activité CNT dɔrɔn tɛ jamana ɲɛmɔgɔ le colonel Assimi Goïta ale de y'a fɔ ko san o san semaine du 15 au 21 ko bɛ kɛ bɛn ni kelenya semaine ye donc fɛn caman b'a kɔnɔ fasoden ɲumanya b'a kɔnɔ éducation b'a kɔnɔ fɛn caman b'a kɔnɔ donc CNT an fana an bɛ se ka min kɛ an bɛ k'o de kɛ sɔgɔmada in na donc comme i yɛrɛ ɲɛ b'a la jama bɔra ka caya donc an tɛna kuma caya an bɛ maliyɛn bɛɛ fo minnu bɛ kɔnɔna la minnu bɛ kɔkanna na k'a f'u ɲɛna sisan tɛ foyi kuma ye an bɛ courage de ta an ye gɛlɛman kɛ o b'an kɔ mais n'Ala sɔnna ma an bɛ min kɔ o de b'an ɲɛ wa inshallah maliyɛn bɛɛ ka bɛn ni kelenya kɔnɔ malidenw b'u sago sɔrɔ wa Mali bɛ kɛ a yɛrɛ ye. CNT maaw ka nin baara kofɔlen bɛɛ lajɛlen bi don buna hadamadenya sabatili koɲuman kadara kɔnɔna na ka sanga ni faso a labaarali koɲuman ye ka kɛɲɛ ni jamana kɔnɔdenw ka laɲini an'u ka miirinaw olu tali k'o don ba la min bɛɛ lajɛlen bi don Mali ka ɲɛta sabatili koɲuman kadara kɔnɔ. Bi an farala ɲɔgɔn kan vraiment ka a jate minɛ walasa an ka se ka ɲɔgɔn dɔn halisa ka taga fɛ k'an hakilinaw kɛ kelen k'an fangaw kɛ kelen k'o bɛɛ bila Mali ka bolo kan donc o de an farakun ye ɲɔgɔn kan bi. An b'aw la dɔnniya k'a fɔ ko nin don kɛrɛnkɛrɛnnen tali kɛra tare baw ko baw caman kɛra a kɔnɔna na min dɔw bɛ tali kɛ farikolo ɲɛnajɛ ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ni yatimɛdenw ma ka bɔ SOS Sanankɔrɔba la olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman bɛɛ lajɛlen kɛra ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen k'a kɛ nisɔndiya ni munyamunya ye CNT maaw an'u dɛmɛbaga jɛkulu n'u baarakɛɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ k'a jira aw la k'a fɔ ko nin ko natɔ senna sanga ni wagati kɛrɛnkɛrɛnnen kalo jumakun laban baaraw bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka kuncɛ bonya ni karama ni nisɔndiya kɔnɔna na ani farifoni. Au Conseil islamique ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn kunbɛnba mun labɛn an ka jamana kɔnɔ n'u k'a ma au forum o hukumu kɔnɔna la délégation ba dɔ bɔra Burkina Faso ka na an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni septembre kalo tile 21 u kunbɛnna Bamako aéroport international Modibo Keïta la Abibatu Konta ani Ibrahim Kulibali tun bɛ yen. Kalo silamaya frontière tɛ silamaya la an nana président ka au conseil ka invitation de la depuis an ye invitation ye an y'a lajɛ ka ye silamaya yɛrɛ ta kun de ye nin ye ka se ka kuma jamanadenw fɛ ka hɛrɛ lana jamana kɔnɔ o ye silamaya yɛrɛ tinɛna ye an nana an mɔgɔ wolonwula Burkina diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ ya bi n'an ka alimamibaw ye n'an ka chefw ye an'an ka mouvement sunni ka président national an'an ka Selfi ka président bɛɛ de bɛ an'an ka Tijani ka président an bɛɛ nana parce que silamaya n'a fɔra ko silamaya bɛ ɲɔgɔn jɛ ka la paix ka kuma fɔ
o ye silamɛw kungo de ye o de y'an na kungo ne b'a fɛ ka yira farafinnaw ma ko farafindenw ma an ye ɲɔgɔn minɛ quoi parce que e k'a lɔn diinɛ frontière tɛ diinɛ na tubabu de nana frontière don ani ɲɔgɔn cɛ mais o ye tubabu bolo yan anw fɛ diinɛ mɔgɔw fɛ diinɛ bɛɛ silamɛ bɛɛ de ye kelen i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye silamɛ ye frontière t'a la soit ko Burkina ni Mali ye fa kelen ba kelen de ye. Alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ Alahu taala fo k'a waleɲuman dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ k'an ka jamana faamaw fo u ye cɛsiri min kɛ an ka délégation min nana o de ye délégation ba ye ka tɛmɛ pays fɛn o fɛn nana parce que a délégation ma 7 de nana la o kɔrɔ ye k'a fɔ délégation ba don Burkinabéw y'a ɲini ka participer nin ko in na n'u ka mɔgɔ o mɔgɔ n'a da bɛ diinɛ ko la ni diinɛ ɲɛmɔgɔ don u ka jamana na u kana na ni maa kelen u kana na ni maa fila ye diinɛ taabolo fɛn o fɛn n'o kɛra tijani o n'o kɛra sunniti o n'o kɛra kadiriya o n'o kɛra jeunesse o n'o kɛra hali serfilm intellectuel ka niveau o y'a bɛɛ kelen kelen ta ka se ka na n'a ye donc o y'an bonya fo ka fɔ o y'an bonya alu ka voyage fana gɛlɛyar'u ma ala ka latigɛw la u k'u nanu ka avion spécial ye o yɛrɛ fana a papier sɔrɔli a sumayara i n'a fɔ insécurité minnu bɛ jamanaw kɔnɔ faamaw bɛ f'u ka kow sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka autorisation di mais avec tout ça o sɛgɛsɛgɛ yɛrɛ ma se ka yɔrɔ jɛɲɛ bi an ye président de la république président de transition ye chef de l'état an y'a voir dɔrɔn an ye ko in fɔ a ye o waati bɛɛ lajɛlen a ye autorisation di donc bi olu bonya sira ma an b'u fo k'u waleɲuman olu yɛrɛ ye cɛsiri min kɛ n'a fɔra kabini kunungo u bɛ boli la u ma ɲɛ sɔrɔ u ma décourager mais ko f'olu kana ko in na de donc olu ye o cɛsiri min kɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an b'an ka faamaw fɔ k'u waleɲuman dɔn o conseil yɛrɛ baarakɛlaw maa minnu ye baara kɛ ko in na an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn. Chambre de commerce et d'industrie ɲɛmaaw ye dɔnta kawura kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka ɲɛsin sɔrɔ bosonbagaw ma a baara nundun kɛra ka bɛn ni septembre kalo tile 20 ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ ministre ka chef de cabinet de tun ye a ɲɛmaa ye Alihamidou Badeni ani Bakari Kone ka sɔrɔlenw don. Mali jamana sɔrɔ fanba o sirilen bɛ sanni ani feereli de la n'a ma ɲɛ k'a fɔ o ye tiɲɛ ye jateminɛw fana y'a yira k'a fɔ ko sariya sen minnu kan ka labaara jagoko binankun kan Mali jamana kɔnɔ k'o ma faamuya an ka sɔrɔ bosoba sɔn caman fɛ o de kama jagokɛlaw tɔgɔla soba n'an k'o ma ko Chambre de commerce et d'industrie du Mali o ye nin hakilina ɲuman in ta n'o de ye ka jamana sɔrɔ bosobaw ka dɔnta gaburuya o sariya gafe ninnu kun kan. N'a ma ɲa k'a fɔ mɔgɔ ye jagokɛla ye a ka kan i bɛ jago mun na sariya bolo minnu b'a a jago kɔnɔ i ka se ka o dɔn pour que i ka baara ka se ka nɔgɔya i bolo baara kɛtɔ ka kɛ pour que a kana ni bɛn fana jagokɛlaw ni service minnu sargilen don ka appliquer i n'a fɔ ko direction générale du commerce et la concurrence ani u ka service bolodaw bɛɛ la ni nin lajɛrɛ bɔra la programme wɛrɛ b'an bolo fana o ye code des impôts ye i b'a dɔn n'i bɛ jamana kɔnɔ n'i bɛ sɔrɔ kɛ i kan ka impôt sara mais mɔgɔ caman bɛ yen nɔ kunnafoni caman t'u bolo olu procédure kɛcogo ninnu na ani douane ni ko jagokɛla a bɛ minɛn san kɔfɛ ka na n'a ye douane bɛ a dédouaner n'a ye fɛɛrɛ kɛ ni san banna n'a ye tɔnɔ sɔrɔ a kan ka impôt fana sara jamana kɔnɔ a ka kan a ka se ka nin bɛɛ maîtriser. Ni dɔnta kawuriyali kɛnɛ mun n'a bɛ ɲɛsin jamana julabaw ma tile fila baara don wa a bɛ tali kɛ dakun caman na i n'a fɔ sariya minnu bɛ jagoko binankun kan Mali jamana kɔnɔ jamanadenw n'olu ye sannikɛbaw ye n'an k'o ma ko consommateur olu ka hakɛw lafasali ɲɔgɔndan mun bɛ kɛ sɔrɔ bosobaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'an k'o ma ko concurrence o sariya senw fo ka taa bila sariya kɔnɔna kumaw na minnu bɛ ɲangili ko fɔ jagoko binankun kan. Ni wulikajɔ in bɛɛ kɔkɔrɔma donnen don jamana minisiriso fɛ mun ka ca o bɛ ɲɛsin usine ani jagoko ma. I b'a dɔn ni mɔgɔ bɛ baara fɛn fɛn kɛ n'i t'a maîtriser gɛlɛya don fan fila bɛɛ la a bɛ kɛ gɛlɛya ye jagokɛlaw ma a bɛ kɛ gɛlɛya ye fana administration ma texte bɛ taa a bɛ di service dɔ de ma k'olu ka appliquer ou application olu ka a kɔlɔsi mais minnu bɛ k'a baara yɛrɛ kɛ n'u tɛ a ɲɛdɔn a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ olu ma a bɛ gɛlɛya administration fana ma ne jigiya b'a la nin session 2 jours nin a bɛna kunnafoni caman de di mɔgɔ ma texte kɛcogo la mɔgɔ t'a dɔn
e a bɛ kɛ sababu ye u bɛ faamuyali sɔrɔ a bɛna nɔgɔya caman don ka baaraw la don nataw la. Hakilina jigila a m'aw ladɔnya k'a fɔ ko nin wulikajɔ kelen in bolodalen bɛ jamana marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ cogo min an ka sɔrɔ bosobaw olu ka dɔntaw bɛ se ka gawuruya sariya ko binakun kan jago sira fɛ. Alisilamɛya dɛmɛtɔn tɔnden minnu bɛ sigida 6nan na olu y'u ka laadala ɲɔgɔn ye kɛ u ka ni laadala ɲɔgɔn ye bolila fɛn mun kan o ye baaraba 2 mun bɛ nalen n'o ye ziyara ani mawuludu ye an b'a ladɔnya k'a fɔ tɔnden caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan Fatumata Kane ani Nuhu Kone fana tun bɛ Sherifula Jabaramuso tɔgɔ la. Baara daminɛw kɛra ni alikuranɛ kalan ye o kɔfɛ miniti kelen tasibila kɛra ka ɲɛsin tɔnden ma min ni a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ a ka komite la Falajɛ Banakabugu Hakaja commune 6 yɛrɛ kɔnɔna na El Haji Bina Kumari ni a ye an dabama ka wele jaabi ka bɛn juma tɛmɛnen na ma silamɛya diinɛ dɛmɛtɔn Ansaru kelen-kelenna ma ɲina Bina Kumari kɔ nin kɛnɛ in kan ni kolabɛnkulu ka san lajɛrɛba de ye commune 6 tɔgɔ la min b'i boloda Fédération Ansardine International a ka san lajɛrɛba 2 min ni o bɛ kɛ tɔnden minnu ni olu kan ka taa sen don baara in na bangɔni na ka taa ɲɛfɔli kɛ olu ye u kan ka jogoba minnu labato jihadi in kɛnɛ kan. Commune 6 fila kan min kan ni exemple de Bamako Mali kɔnɔ fo diɲɛ fan bɛɛ yani événement daminɛni cɛ k'a ka baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan ka se ka ladili k'u ye ka baara ɲɛ yir'u la vraiment fɛn don fɛn min ka bon kosɛbɛ an yɛrɛ min kɔni ye commission d'organisation tɔgɔ la ani vigile tɔgɔ la an nisɔndiyara bi fo k'a dan tɛmɛ bon ka kɛ ni ɲina yɛrɛ cogoya comme an b'a kalama san caman an bɛ baara in kɛ tilema mais ɲina samiya de bɛ yen o la ni wagati min bɛ yen i bɛ labɛn kɛ ka bɛn o de ma n'Ala sɔnna o sira ka labɛnw bɛ yen baara bonda in bɛɛ an bɛɛ tɔgɔ de ye ko tɔnden o la fini tɛ fini kɔni o ye baaraw danfara de ye mais a bɛɛ ye farikolo kelen de ye o la an bɛ min fɔ dɔrɔn bɛɛ ka kɛ comme farikolo kelen ni tɔɔrɔ yɔrɔ dɔ sɔrɔ dɔrɔn o ka kɛ bɛɛ ka kungo ye. Silamɛya diinɛ dɛmɛtɔn Ansaru tɔnbolo fara commune 6 n'i ye commune yɛrɛ ta k'a lajɛ Ansaru kɔnɔ tɔnbolo fara cɛsirilenw bi wele yɔrɔ o yɔrɔ la commune 6 a bi saraba cɛ o yɔrɔ la ye ka da a ka su ni tile wulikajɔ baarabaw kan commune 6 tɔnbolo fara cɛbaw ni a musobaw o wasara misaliya ye Mustafa ka diinɛ sankɔrɔtali la lajɛrɛ in sereyara kɛrɛnkɛrɛnnenya na section de Bamako yɛrɛ ɲɛmaba fɛ min ni nimisi wasa bonyana a yɛrɛ bolo ka da commune 6 kolabɛnkulu kan ni hakilina ɲuman in kan. Ni mawuludu ni ziyara daminɛni ye anw fɛ bi ni cɛba ninnu kɛlen bɛ k'u ni de fi sabilillahi sufɛ tile fɛ olu de wulen bɛ ka jɔ an ka tɔn cɔgɔra an karamɔgɔ tɔgɔra fi sabilillahi saratu ye ka kɛ Ala kama ka kɛ kira kama ni jamaba min bina ni Ala sɔnna kɛlen bɛ ka dulokiw bɔ u bɛn'u seko kara u ye mɔgɔ min recenser ka diyan sisan dɔnnibaa jɛ mɔgɔ 700 la mɔgɔ 600 ani kɔ alors a ko labɛn jama groupe daman de don dɔw ta ye kɔlɔsili ye dɔw ye sécurité ye dɔw ta ye ka mɔgɔw bisimila ka si yɔrɔ d'u ma ka ji d'u ma dɔw ta ye u labɛnni bɛ aw ko an ka mun de kɛ an labɛn bɛ k'a bɛɛ kɛ n'an b'a f'u ma ko cafi u bɛ baara kɛ a ka bon hakili ma hali n'an k'u ka don ɲɛgɛn diɲɛ de kɔnɔ ka ɲɛgɛn kɔnɔ bɔ u b'a kɛ fi sabilillahi wa b'u ka denbayaw de bila u kɔfɛ ka taa tile caman kɛ k'u ka baaraw bila fi sabilillahi. A baaraw bɛɛ lajɛlen sereyara kolabɛnkulu fɛ Fédération Ansardine International kɔnɔ ni o ye vigile ka ɲɛmaya so ye ni o taamabere ɲɛmaya tun bɛ Basaru Fofana bolo min ni a yɛrɛ ye ladilikanw kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin tɔndenw ma ka fara commune caman wɛrɛw kan ye minnu ni olu nana baara in sereya daw sera fɛn caman ma kɛnɛ in kan ye ladilikanw na kɛrɛnkɛrɛnnenya na fɛn min ye téléphone portable ye a labaarali badabada ka taa se réseaux sociaux matarafali ma o caman ka bɔ o la lajɛrɛ in senfɛ fana bonyamasegin kɛrɛnkɛrɛnna k'a ɲɛsin tɔndenw dɔw ma kɛnɛ in kan ye ni jɔnjɔn di ye o ma diplôme de reconnaissance. Arbaïna okumu kɔnɔna la alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolofara min bɛ Sɛnɛgalikaw fɛ olu ye dugawudon kɛnɛ belebele labɛn mun senfɛ Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ye laseli ba kɛ Imam Useini kan an b'a ladɔnniya fana k'a fɔ Madame Haidara tante Aisha Kulibali ye dumuni ba labɛn a senfɛ Buya Jakili Kulibali ka sɔrɔlen don. An karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara Ala ka kisi ka tanga ana ka denbaya bɛɛ lajɛlen Ala sɔnna ma ale bɛ taama sira fɛ komi an bɛɛ b'a kalama cogo min na ka taa Tuuba Magal la an seginna ka na ka bɔ Tuuba Ala sɔnna ma Arbaïna o ye an sɔrɔ Dakar yan ka kɛɲɛ ni o donba in hukumu kɔnɔna ye an karamɔgɔ
o kuma la ani an bamuso n'o ye arba'ina yɛrɛ kɛnɛ bɛ min bolo n'o ye tanti Aisha Kulubali ye inshallah ala ka sini kɛnɛ ani laban ko ɲuman di an n'u bɛɛ lajɛlen ma o kuma la a y'a laɲini kɛnɛ in hali bi a ka sigi Dakar yan fana an kun b'o kɛnɛ de kan an b'o nisɔndiya de la alhamdulilahi Dakarkaw fana bɔra komi i yɛrɛ y'a ye cogo min na an ye kuranɛ kalanw kɛ sisan ka dalayiru kalanw kɛ o bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ ka kulolaw kalanw fana kɛ o bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ an y'an karamɔgɔ wele a nana ka na an ka batiriw charger kosɛbɛ kosɛbɛ dakurunya fila min fɔ an bɛ dugawu de kɛ ala k'a sara ya rabbi sini kɛnɛ laban ko ɲuman ala k'o di an n'a ma an bɛ ala de fo ka ala barikada masa min sɔnna ka arba'in sigi bɛn anw fɛ Dakar yan ka bɛn ni bidon ye an bɛ ala de fo ka ala barikada parce que an ba b'a ɲɛnamaya san o san Bamakɔ ɲinan ta ala y'o kɛ k'a sɔrɔ u bɛ an fɛ yan ani karamɔgɔ vraiment a ye sigi a y'a ka laada la kilen a kɛra nisɔndiyaba ye an bolo a kɛra wasa ye Sénégal muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la vraiment an bɛ ala fo ka ala barikada k'a ɲini ala fɛ an ba in ala ka hɛrɛ k'an n'a ye sigi in a ma kɛ foyi kama fo dɔrɔn ka kira bɔnnaw mɔgɔw k'u lakodɔn vraiment an b'a ɲini ala fɛ ala ka kɛ ala kira yɛrɛ bɔnna ninnu kama ala ka barika don an n'u la o kɛra silamɛya jigi ye n'o ye an karamɔgɔ n'a ka denbaya ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'u to an ye silamɛya jigi la fo ka taa dugukolo meleke an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye a ma sɛgɛn a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ bɛɛ de bɛnna silamɛya diinɛ mɔgɔw b'a dɔn cogo di kira somɔgɔw b'u dɔn cogo di ka silamɛya tiɲɛ hakika woloma k'a dan tigɛ an bɛ an karamɔgɔ fo an bɛ dugawu k'a ye an bɛ dugawu ɲini a fɛ bɛɛ de nisɔndiyalen don bi bɛɛ de nisɔndiyalen don an ye cɛbu tobi an ye sɔ tobi an ye dɛgɛ dilan an ye olu de labɛnw kɛ ka kuranɛ kalanw fana kɛ an ye duwawu caman kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka duwawu ninnu bɛɛ minɛ san caman bɛ ala bolo ala k'o yira ne ni aw la an bɛ duwawu k'an karamɔgɔ ye ka tila ka duwawu ɲini an karamɔgɔ fɛ sijan ni kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o yira k'o d'an karamɔgɔ ma ala ka jugu dɛsɛ an karamɔgɔ n'a ka denbaya la ala k'anw yɛrɛ kɛ tɔnden ɲuman ye ala kana k'an janfabaga ye a yɛrɛ nana hɛrɛ la ala k'a segin so hɛrɛ la an kun b'an karamɔgɔ ka nisɔndiya la o nana an fɛ Dakar yan n'a muso o nana bɔ an fɛ yan o yelen kɛla an ma fɛn bɛɛ ye a diyala an ye a bonyana an ma an tola o nisɔndiya kɔnɔ ala ye Asani ka fɛn universel bila an si kɔnɔ k'o to yan o y'o fɛte an fɛ yan an nisɔndiyalen don an tɛ nisɔndiya min na an b'a ala fo k'a barikada ka tila ka duwawu ɲini ala fɛ k'a k'an bɛɛ lajɛlen ye a n'an karamɔgɔ ala ka an n'an karamɔgɔ a n'a la denbaya ala k'u lakana ala k'u kisi u jugu dogolenw ni kɛnɛkantaw ma jugu min ko n'a tɛ kanda n'o tɛ fara karamɔgɔ la ala ka doni da o ko min b'o ɲina karamɔgɔ kɔ o n'anw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen alahu taala sɔnna bi ka arba'ina kɛ anw Senegalikaw garijɛgɛ ye bi sabu nin bɛ kɛ Bamako de kɛbaga fɛ a n'a kɛyɔrɔ la mais alahu taala y'aw sugandi n'a ye bi musoba min ni alahu taala y'a don garijɛgɛ la n'o de ye an ba Aisha Kulubali ye n'o ye an ka seko Seydi Sherif Usman Madan Haidara furumuso ye ale de bɛ o seni ka waleya bɛɛ lajɛlen ɲɛnamaya bi ta alahu taala y'o kɛrɛnkɛrɛn ni anw ye kun tɛ ko bɛɛ la nka ko bɛɛ lankolon tɛ an dara la k'a fɔ alahu taala ma nin kɛ gansan sababu dɔ b'o la k'a ɲini ala fɛ a kɛra sababu min na ala k'o kɛ hɛrɛ ye an bɛɛ lajɛlen ye ala k'o k'a kan ala ye bonya kama vraiment an nisɔndiyara an tɛna ɲinɛ bi kɔ ala ye belebelebaya min k'an ye bi an tɛna ɲinɛ a kɔ ni ala ka diɲɛ ye k'a ɲini alahu taala fɛ a kɛra minnu ɲɛna ya rabbi ala k'a k'an bɛɛ ye bɔda ye ala k'a k'an bɛɛ ye jurumu yafa ye ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn an karamɔgɔ ye a n'a ɲɛmɔgɔ n'o de ye Seydi Sherif Usman Madan Haidara sijan ani kɛnɛya ni lafiya bɛ ala fɛ ala k'o nɔgɔya n'a ye. Amina yarabi ala k'o dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ bi diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw bɛ daminɛ ni Laginɛ Konakiri ye an ka karamɔgɔ Musa Fɔn b'a lamɛn. Laginɛ Konakiri furanjɛrɛ fanga ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ farafinna tile bɛ yanfa jamana 15 jɛtɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ɲɛmaaya munumunu da ɲɛmaaya bɛ maa min bolo ni o ye Guinée Bissau jamana ɲɛma Umaru Sisoko Ambalo ye ko Umaru Sisoko Ambalo ye kalo tigɛ Laginɛ Konakiri jamana kunga CEDEAO ɲɛmaaya la Alamusa
lagina Conakry furanjɔrɔ fanga ma ɲɛmaw ye CEDEAO ɲɛma kura sɛbɛkɔrɔ bɔrɔndɔ ni o ye Guinée Bissau jamana ɲɛma Umaru Sissoco Embalo ye ka jira k'a fɔ a bɛ ka laseli min kɛ ka to CEDEAO ɲɛma yala lagina Conakry jamana kunga kumashuli ko do lagina Conakry furanjɔrɔ fanga ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ Umaru Sissoco Embalo a ka nin ɲɛmaya kɛcogo in CEDEAO ɲɛmaya la k'a b'i n'a fɔ maɲɔkala banfila don bɛ maa min kun na o kɔrɔ ye ɲɛmaya tɔgɔ dan b'i la ka sɔrɔ i tɛ ɲɛma ye maa dɔ de dalen do tali dibirɔ i kɔfɛ min bɛ k'i kɛ tulonkɛminani ye colonel Amara Kamara ni furanjɔrɔ fanga ma ɲɛma dɔ do jamana ɲɛma colonel Mamadi Doumbia o ka secrétaire général do jamana ɲɛmayaso kɔnɔ a bɛ ka laseli min kɛ n'a yɛrɛ ɲɛ bɛ la a ko CEDEAO ɲɛma Umaru Sissoco Embalo ye laseliw minnu kɛ Faransi kunnafonidisoba filaw la ni o ye RFI ni France 24 ye Araba a ka kɔrɔfɔw lagina Conakry ma ɲɛmaw ma dayɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ la Umaru Sissoco Embalo de y'a jira ani RFI ni France 24 cɛ kumaɲɔgɔnya senfɛ ko lagina Conakry furanjɔrɔ fanga ma ɲɛmaw u bɛ farati danga la ko ɲangi laban bɛ sɔn ka ɲɛsin u ma CEDEAO fɛ wa ɲangi girimanw fana dɛ n'u y'u jagoya to fanga in na ko fɔ u ka san saba kɛ n'o ye furanjɔrɔ fanga ye Umaru Sissoco Embalo ko ale ka bɔɲɛ dɔ la lagina Conakry jamana kɔnɔ ko a ni surasiw bɛn'a la minnu bɛ fanga na bi ko u tɛ tɛmɛ san 2 ka furanjɔrɔ fanga la ka fanga lasegi maa nana masumanenw ma colonel Amara Kamara min bɛ kuma na nin ye o de bɛ ka jira k'a fɔ Umaru Sissoco Embalo ye kalo tigɛ o kuma ma tɛmɛ ani maa cɛ lagina Conakry ma ɲɛmaw la Nigerikaw fɛ maa nana masumanen dani kelen de bɔnɛna a nin na a maa 11 Niger ka den kɔnɔntɔn minnu ye sɛnɛkɛlaw ye ani Nigeria ka den 2 olu fana ye sɛnɛkɛlaw ye tarata jarawulilaw y'u jɔ ka mugu ti u la Niger worodugu yanfa fɛ ka digi kɔrɔ yanfa kan kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ ko kɛra yɔrɔ min yɛrɛ la o sigida ɲɛma monsieur le maire da Nigerikaw fɛ Difa mara la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna danfara dɔ man di jarawule jakulu filaw cɛ ka bɔ Nigeria yanfa fɛ Boko Haram clan bɛ 2 ye Abubakar Shekau fale bolofara kelen ISWAP fɛ minnu bana ka fara ISWAP ka olu b'u dana ISWAP yɛrɛ fɛnɛ b'a dana nka ninnu bɛɛ lajɛlen dogoyɔrɔ de taa bɛ kɛ babolofara dɔ de ye min bɛ wele ko Lac Tchadi ni Nigeria ni Nigerw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la ka taa se Tchadi mɔ jimayɔrɔba do tumayɔrɔ fɛnɛ do jarawule jakulu 2 ninnu dogoyɔrɔ kɛ bɛ yen ye maa 11 ninnu kun bɛ dɔgɔtigɛ de kungo kɔnɔ ni Boko Haram jarawule jakulu taara bɔ u ka sigida ɲɛma ka fɔ la a maa 9 ninnu kun bɛ bɔ dugu min na o ye Boso de ye Boso ye sigida ye min bɛ Lac Tchadi babolo fankelen fɛ ani Tumur dugu de ka suru o de y'a to maa 9 ninnu ka janaja kun kan ka kɛ Araba sɔgɔmada yanfa fɛ o Tumur kelen la Félix Tshisekedi ka kɔrɔsigi dɔ ko Vidiye Chimanga Chipanda ale de minɛ bɛ ka datugu bi Congo Kinshasa jamana kɔnɔ maa in bilara ka taa Kasobonbala Kinshasa a ka lapasaba ka fɔ la ni o ye Maître Ngoyi ye Félix Tshisekedi ka jamana ɲɛmayaso la a ka nin kɔrɔsigi in a minɛ bɛ ko dɔ de kunkɔrɔ yurugu nasira ja dɔ de yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ ka kɔsada in na ja min ni kunnafonidilaw bɛ a kɔfɛ kunnafonidilaw minnu bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ dunkojuguya kɛlɛli la n'a bɛ wele ko consortium de journalistes d'investigation o ni nazarala Suisse jamana kunnafonidi sira dɔ ko le temps bɔlɔlɔ kan olu ka tɛgɛdi ɲɔgɔn kɔnɔ ka bamaɲunguruya kɛlɛ ka dunkojuguya kɛlɛ ka yurugu kɛlɛ u ka sɛgɛsɛgɛli de nana bɔ a kan ka fɔ Congo Kinshasa jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ka nin kɔrɔsigi n'o ye Vidiye Chimanga Chipanda ye ani nafolo labaaraba dɔw bɛ kuma ɲɔgɔnya la ja la nafolotigiw minnu b'a fɛ ka na u ka nafolo labaara Congo Kinshasa dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ siraw da fɛ o ja in de la sa min ye yɔrɔ sɔrɔ bɔlɔlɔ kan Félix Tshisekedi ka kɔrɔsigi kɛrɛnkɛrɛnnen Vidiye Chimanga Chipanda a bɛ ka jira k'a fɔ u k'u hakilina tigɛ n'u ye nafolo kɔni bɔ dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira bɛ bila u ka bolo ka bawo jamana ɲɛma Félix Tshisekedi a ka kɔrɔsigi y'ale ye wa maaw tɛ min kalama jamana ɲɛma Félix Tshisekedi natɔ jamana ɲɛmaya la nafolo min bɔra ka don o da fɛ ale ye dɔ ta o nafolo bɔli la o kuma na n'ale ko jamana ɲɛma ka min d'a ma jamana ɲɛma b'o di bawo ale yɛrɛ de ye jamana ɲɛma ye a bɛ ko kamalenya ka de fɔ ja in na kunnafonidilaw ye ja min sɔrɔ k'a bila bɔlɔlɔ kan nka jamana ɲɛma ka kɔrɔsigi kɛrɛnkɛrɛnnen a wulilen bɛ ka bɔ o jɔyɔrɔ la Guinée équatoriale jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ cɛni dɔ ɲɛsinnen kun do u mɔ jamana juguw fɛ u ye minnu bali ni o ye ka jamana ɲɛma ka kafo jasu
ko maa 6 ɲɔgɔnna minɛ bɛ o ko kunkɔrɔ sigasigana ɲɛsin bɛ maa minnu mɔ maa minɛnenw na fangacinamatɔ ɲɛma Gabriel Nse Obianga Obono n'a ka fangacinamatɔ min wele ko Citoyen pour l'innovation fangaɲinindɔ in yɛrɛ tira san 2018 Guinée équatoriale fanga fɛ k'a ti lakodɔn bilen minisiri min ɲɛsin bɛ lakanako mɔ a y'a yira k'a fɔ maa 20 ɲɔgɔn na olu de labɛn kun bɛ Guinée équatoriale taji feere yɔrɔ minnu bɛ yen ni o ye station service ye o 4 ɲɔgɔn na k'olu foro ɲɔgɔn fɛ taji feere yɔrɔ 2 Guinée équatoriale dugubaw bɛɛ la kokolo filanan kun bɛ kɛ min ye minisiriw minnu bɛ u ka so ka ɲɛsin olu mɔ ka taa o minisiriw bɛɛ fa nin kunnafoni de mɛnna ka bɔ Guinée équatoriale minisiri da tarata minisiri ye lasigidenw bisimila Guinée équatoriale fa bala Malabo ka jiriw la k'a fɔ bɛɛ k'i hakilina tigɛ Guinée équatoriale maa fa munyanenbaw de bɛ a ɲɛmaaya la sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna nga setigi jamanaw minnu ka lasigidenw bɛ Guinée équatoriale fa bala Malabo ya u k'u hakilina tigɛ ko ngomi jarana mɔden k'a fɔ basigi kɛn bɛ Guinée équatoriale jamana kɔnɔ minnu kun bɛ ko kɔfɛ fana u caman yɔrɔ dɔnna tɔɔrɔ tɛna Guinée équatoriale jamana sɔrɔ a b'aw ladɔnniya k'a fɔ Guinée équatoriale kaw fɛ yen novembre kalo tile 20 nata o ye kalata ye min garila kuru la bawo a kun kan ka kɛ san 2023 a tɛna kɛ Europe bilen jamanakuntigi sigi kalata o ni maire sigi kalata ni wasaden sigi kalata bɛɛ bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ novembre kalo tile 20 nata in hakilila jigila bi bamanankan kunnafoni na kumaba tun ye san 1960 san 2022 Mali ye san 62 sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya la o hokumu kɔnɔna la a ɲɛnamayali kɛnɛ sigira ka bɛn ni alamisado septembre kalo tile 22 monument de l'indépendance la ani génie civil la maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan a kɛnɛ ɲɛmaya tun bɛ an ka furancɛla fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta de bolo a kɛrɛfɛ la Guinée furancɛla fanga ɲɛma colonel Mamadi Doumbouya fana tun bɛ yen nɔ o de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ ani caw ka lajɛliw la a kan bɛn n'Ala sɔnna ma